À madame meeting comme ça. Meeting le gouvernement a tellement raison de suspendre toutes les activités politiques. Parce que vous, politique, nous, les meeting, les politiciens, à d'autres partis. Ou des partis. Mais nous, nous donnons nous. Des partis là. Non, non, je ne demande pas de nous. Politiquement, ils n'ont rien servi. Pas parti politique au Gambie. Non, parti politique côté ça. Politicien, on va qu'il y ait un bala. Bébo, tato. Maintenant, évidemment, nous, tu dois fouiller. Le gouvernement était très vigilant. Parce qu'il y a un moment où il y a un côté. D'abord, assimiler nous, ça allait la commune. Sur le moment, non, pourquoi tu as quitté le parti politique là? Le fait que tu as comment les tchara, assimiler tant à l'autre classe, à quelle fois assimiler les bras, nous n'avons pas. Nous devons une chi. Chara do chara, nous ne pouvons pas dire que chara qui est là. On y a un meeting donc on la par la culture là. Après contre meeting on marche nous après contre marché fait que mais on est démocratie nous c'est à foko bingeru comme même misali di malio makamala bien rappelé vous avez dit il va avoir là c'est là qu'on a dit malaya maro mo magere ko c'est le président aussi là akaka ibeka to fanga là vous be fanga ngo wati na afro ko ta ibeka ko ta c'est là mo ko me contre meeting organisé ça c'est là mo empêcher kera malaya ni mo kele nous ni ma ke bigné ni ni on a fait coup mo ko to rappeler ka talaje akara c'est là mo ko na lila ibeka wasu kele na gela ta kasigi ibeka bu ni fanga bula mo côté politique là mo côté charia là ni fanga de nous mo côté fouille là ni cadeau bo de ke wo de charia depuis quand il est là force politique il est là parti politique fallait nyonga quand ta présence sur un mandat de en cours ka boy il doit être des présidents de la ministre des gens qui n'ont pas pu vraiment l'accompagner ils l'ont mal accompagné moi c'est là c'est marqué ils n'ont pas donné un bon résultat donc où a peut-être il est capable mal accompagné quand il s'est marqué là quand ta frère kata fo et de la mali constitution du Maroc ou à mandat au Sénat ou à président la mandat écourté à Kaboui à la constitution pour nous nous a la unique c'est là où on la watimina kata la contre marché broda ka c'est là où on empêcher ka ji mali connaît un kata attaque la ok mali connaît ni mo kele nous yake ni fanga bula mo kele te charia la nous m'a dit la constitution de la et de la constitution de doit ta fond mo bulu pour la président so et de la constitution il y a mon don je mo bu kunda la présidente de la Cour constitutionnelle à l'époque, nous et maintenant c'est qui qu'on a passé par beaucoup de temps à déloger quand même les cadres. On va faut que vous voyez choumi, 91 choumi. On va voir où on a beaucoup de fonds. Depuis 91 nous sommes politiques de Maniama. On va me demander de ça au Massa. Comment dans l'ordre de Boulboula. Kabul coup la politique là, on dit on dit ça. Quand dans 91 nous commence ça. 2020 est-ce que nous vamos commencer ça? Ou nous sommes ça ou demain ça comme fouille massa. Donc, on a des de Bouboula. Et les mêmes rôles pour faire le rôle de ça, mais il était ça. Il m'a dit qu'on a les cadres politiques des jours dans l'influence. Ok? Il m'a dit qu'on a les politiciens pas de flène. Quand on tient là, quand on a des flènes, on connaît 4 jours dans l'influence. C'est pas avec quelqu'un qui nous dit nous, l'habillement avec quelqu'un qui nous dit nous. Il ne faut pas avec quelqu'un qui nous dit nous. Politiciens, bêta, et des mini, avec quelqu'un qui a dans la démarche à Waldum. Ni quelqu'un qui a débat à donc, nous avons beaucoup de meeting Mumboula, fait mon combat pour embargo. Même si ça dit dimanche, une semaine qu'on a, quand nous avons encore parlé de la semaine carré, nous avons encore parlé de la nous avons parlé ils voulaient participer au meeting à chaque côté malien. C'est des badauds réunis, ou armés les deux, ou même pour infiltrer Kabul. Ni marché qui va dégénérer. Et on kera, il est major. Nous avons un autre fort, il y aura un autre bon vous voulez voir quelque quoi? Vous donnez la salle d'offre, donnez la nicoïne, donnez la cabalaï. Vous voulez dire la salle d'offre, vous avez vous l'avez ranké. Ni vous l'avez présidé, à la terre d'offre, c'est nous, Kosaina. Terrain peut-être dans le cabinet. À la Dje. Avant, et caractère de la guitare, vous avez James de Kosaina. Où est financement nous sort? Financement sur la Tourdi. Vous voulez quand à Kalam. Où là, nous avons la sécurité d'État, le renseignement malien, après le contrôle des financements extérieurs. Parce que vous avez beaucoup de Sénégal. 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 Nous avons bien à peu près beaucoup de Sénégal. Pardon, on a battu c'est plus de 6 milliards. Nous avons un marché financier. En fait, on va dire que on va battre la commerçant de Macadonné. Maintenant, il faut l'État avoir personne.
Voilà, bon, là, au marché de batterie et panneau marché de B. Donc, on panneau conteneur là, panneau conteneur là, n'a fait là, commerçant mon gars a fait, on va faire la voir verser. Donc, le marché organisé, on doit donner au chauffer. Donc, au lieu de voir Jekado, transaction et banque ou fonds, ça c'est traçable. L'autre, maintenant, vous menez de vos coffres. Notre commerçant n'a pas voir de vous. Attends, mais mais Warren, maintenant, il boira coffre à Domali qu'on a concerne, c'est plus de 6 milliards. Mais Warren m'a bon. Berata vérifié. Aïtagata doit nous faire et c'est va entre autres à Catalabé. Pendant qu'il battait à quel boira coffre à nous. Donc, il y a fait qu'on a là, à voir que la classe nous. Tu vois, nous avons politicien terre, puis politicien tessin. Il n'est pas là qui est de la partie politique. Mouvement et c'est va quand même. Terrorisme, vous voulez contre la partie politique. Ah, il y a pour désolidariser. Ou si c'est pour nous désolidariser, donc, allez, j'ai besoin de communiquer. Nous, les partis créés, moi, pour que terrorisme nous appelle que, pour nous honte. Moi, quand tu as pas dit dans la jet. Ahmed Ag Amedou. Djondou. Nous, nous avons vu de Djondou. Ahmed Ag Amedou. Djondou. L'État a tombé au-dessus. Avec ONG derrière, avec financement sur l'extérieur, avec le Denis Marfaoui, à Bola, dans la France. C'est un élément de la CEMA. Maintenant, on est venu à vidéo partager pour faire un beau carré là. Il est actuellement avec FLA là. Alors, quand vidéo là, moi, nous soutenir, avec les médias occidentaux, n'y a pas de moulé qu'à barquer, à pas de payer, est-ce qu'il va faire un mouvement armé ou va pas jouer? À man si ko la je jamana kono ko parti politique ko damare il est pas là qui et ala ke terusu ba boko nous soutenir ou mo la désolidariser ou mo ko la ko fa maké wati mina ko ba marche bo la wati asoro et c'est va que Moudia est sur les filles ou ba attention est attiré ka aula sama notre te fa mako ou ye aya blue ko ko revendication njumé c'est ka fi Galondo aya belage ou ka meeting foro ou ye bolé minké ou ko et c'est va que ma contre la dissolution des partis politiques ay chara kelen tendance sur la Europe ko partout là dès qu'il y a un commentaire là on a dit que l'achat des partis politiques a été abrogé mais les partis ne sont pas dissous en termes juridiques il n'y a pas un moyen juridique pour dissoudre des partis politiques até ka ko va ko parti bechi pour se des partis chibila parti bechi n'a rien foutu donner mais l'achat des partis politiques c'est ça qui a été abrogé. Au chapitre, il y a un chapitre 047 et 0547 quoi, bon, c'est en 2005. Au chapitre des partis politiques au fonctionnement déterminé. Au chapitre, il y a un chapitre de chapitre, il faut que l'ordonnance de au 2 ans sur le Mali, parti politique, il y a 50 partis politiques. Au fond, on a 2000, quand on a une loi, quand on a war, il y a un mima. Par national de la force des partis politiques. 10 ans après, on a aussi 20%. On a au plat et parti politique mondial. Depuis le grand parti Tchara. Mali parti fait un plein et bibi, la même parti qui met ça là. Au bout de 20 ans, 300 partis politiques. Partout, démocratie de la parti politique de 50 ans. Mais on a Tchaya, financement public, aide publique. Aide Bidouma, on est à Tchaya. Parce que à Kera, nous sommes une journée soirée. On a dit qu'on va partout renforcer. Donc ça, c'est tout le dit, à Fourakoubo, au début, pour renforcer la démocratie. Démocratie, on fait. La démocratie, il y a coup d'état. La démocratie, il y a des coups d'état. On va partir citer, même est-ce qu'il va quand même Malien 20% mobilisé? Mali parti politique, il va Malien 20% mobilisé. Donc, il faut les coups d'état. Notre élection, ni 20% de présence, les 70% silencieux là. Nous, il a donné le président Canada. Donc, nous, nous votons pour là-haut. Nous, codé, est-ce que pas bon, on a fait dans la rue? Au politicien qui est le bloc où il y a une révolution, on m'a dit que le gouvernement ne peut pas le faire mal, mais on va quelqu'un qui est en vie. Nous avons créé une femme à pépi. Nous avons fait des gains en tant que dictateur. Il y a des gains. Il y a Amadou Touadou gain. Ou à ils sont premiers aussi à Mkaouyer, qui est sur le sous. Et bien, à mouvement créé en 2012, il y a un mouvement bio. Opposition comme ça. On m'a dit que MP22 a m'a créé. On m'a dit n'est pas un chef de parti politique. Mais moi, quand on a rappelé la nous fondons dans soi, nous devons affaiblir la capitale. Nous nous reculons. Parce qu'ils ont été mal créés, les partis ont été mal créés. Donc, à tel parti politique mal gagné, pour le temps, pas Jamana. À tel moment, partout structuré Kanya, pour le temps, pas Jamana. Nous te faisons nous te faisons faire. Ou de tout cas politique qu'on a fait, ça y a sur ma clinique. Nous avons été bouillés, nous avons été fallu. Hakinante Mbli, nous avons été Katanye, parti Toga Djingata. Mais parti, nous avons tout pour être parti présent. À partir de 1994, il y avait plus de 50 députés.
Donc, en 98, ils avaient plus de 40 députés. À partir de là, il y a 5e force politique, mais ils n'ont même pas un seul député. Donc là, on ne reproche pas au président des partis politiques. Le parti président n'est jamais mis en cause. Bébora parti on va tout adorer, mais le monde en fait. Il est fait qu'on a la partie de faire avec Tchad, avec Bouniani. Mais fait qu'on va la doya et tu y es là. Il y a une partie où nous faisons, il y a une partie où nous de coup d'état social. Coup d'état est du bon nous là. Ni pour vous de coup d'état. Non, ni pour vous de coup d'état que pour vous baser nous là. Atteindre nous c'est une menace pour le pouvoir démocratique au Mali. Avant que nous démocrates, nous avons des coups d'état là oui. Parce que nous avons chancé d'armer ma commande. Sinon, il y a un cratère quand le pouvoir est émis. À but qu'on a fait un tien ou le mot tira. Armée chisera par les armes. Notez, il y a aussi. Quand nous avons malin pour 23 000 habitants, il y a un malin mata. Mais c'est quoi malin chaya? Dans les biomes, on ne peut pas me nyama. Ou bien mon gros. Parce qu'il m'a le côté. Donc, à ma une gouvernement fait. À une baramine. Parti nous avons suspendu à Chibiche. Non, ça fait quoi? Beaucoup, à la boubouté. Il y a même nous, donc ils sont très malins. On va le voir partout, on va le critère nous ferons, nous, quand nous parti présent. Critère nous fera. Parce qu'il y a mon télé. Est-ce que moi, bien sans but, que politique, nous, là, nous, quand parti tirer, ça veut son accord, quand on va partout, il y a rien de mon là. Donc, ma jeunesse, c'était 130 ans, et bien, quand dirigé, il décrit, on va partir bêche. On va tirer quoi faire? On va tirer. Moi, je suis parti créer 30 ans. Au 75 ans, je suis parti réaliser ce qu'on a besoin de faire. Bill là où ils sont. Ou bien, on va faire partie devrait abroger la loi politique au Bani. Parce qu'ils n'auront plus la chance de recréer un autre parti. Sur la partie m'a dissous. Chargé d'abroger là, car dissolution croate pour renforcer la démocratie, amener maintenant une nouvelle race d'hommes politiques, car les politiciens humains, politiciens mimés parti créés de Marakama, politiciens mimés à voir le politique là, mais tu dois boulango dans une affaire de bon, mais un milliard sur le politique là, mais n'a qu'un affaire de bon, n'a les mains dit de Manata Dama, à ce moment où démocratie des clans. Mimi il y a jamana mi te français ça ok mi te algérie ça ok nous karanga démocratie de sinsi ou ana des partis nous ci mali be 50 ans mali de coup d'état ya là nous finalement partis nous ils sont c'est les menaces pour la démocratie parce que nous devons faire affaiblir na nous ci ka boy na faut donc parti nous boré qu'on parvient à mettre en place une nouvelle classe politique on va faire 50 ans à soit un coup d'état kelime en cours mais il faut voir démocratie ne s'entend plus les 5 coups d'état de 1992 à nos jours il y en a armée de la garde à des positions de la vie. Il y en a carrément Djalaki. Il y a parti politique Djalaki. Pourquoi? Et c'est le même président des partis politiques où l'État boulevard fait un pour affaiblir. Ou alors, le ministère auquel présent encore. Pour les gars pour faire un dénoncer. Donc, on félicite le gouvernement. Le gouvernement félicité. Le gouvernement encouragé. Il faut le gouvernement y en a. Quand il y a une quand il ça, c'est la préservation aussi des acquis de la démocratie. Ça, c'est la préservation aussi de la démocratie. Les partis de Mounchira, avant de on a été coup d'État, mais au cours de la maladie. Coup d'État, bien joué, les partis. Ah, oui, d'accord. Ok. Mais pour meeting à Boldor d'aller, il y a un fois, appel à la mobilisation qui est la Fantiama. Mais mon il reste qu'il est bien fait. Il doit y avoir un nouveau Nakatra. Ou Luka appelé à Tiara. Comme on va hésiter au Pabo Kata Boulevard. À Tiara, et vous avez dit qu'il faut Luka appel. On va là, il nous peut mettre, on a un café de dehors. Mais nous, nous, en communication, les médias occidentaux, les rebelles, les mouvements armés, les terroristes, et les Maliens qui sont à l'extérieur. Pourquoi la mobilisation, là, il faut la mobilisation, les militants tout brûlés. Pourquoi la mobilisation, c'est les frustrés. Pourquoi on va nous monter à cela, ou tu veux quoi faire? On va me blâmer. On va militer, on nous dit quoi? On va faire tout brûlé. Chez Fort, là où il y a mon fort, ou bien on va contre la dissolution des partis politiques. Ou ça ne tient pas. Partout où moi, il faut. Ou bien on va faire la coupe là. Ou tout là, pour retourner à leur conscience. En même temps, il faut assumer, à continuer. Bill là, qui nous est mis, il va la assumer, nous avons reculé. Ou bien faire la minute. Ou bien la dominante, on a dit que le gouvernement de consensus de ski. Ou tout le gouvernement, il va obliger le gouvernement de chi. Ou bien on compte à la configuration, il va révoluer démissionner. Ou bien on démissionner pour boire. Ou bien on compte à la, c'est là où il y a la transition civile dans la place, transition civile qu'on a dit. Par exemple, le gouvernement nommé, mais 35% de bonnes mouna. Il faut qu'on ait des recommandations. Il doit y avoir un président. Tu ne peux pas mettre en place ton propre gouvernement. Pour des transitions, c'est pour sauver le Mali. Au lieu de nous faire fouiller, nous n'avons pas de poste où on fait. Il n'y a pas de poste où on fait. C'est là où il y a un fouiller. Il veut qu'on nomme les 35%, les 75% du gouvernement. Ou les 35 ou les 25% nommés.
Les 35 et 25%. Solution maintenant, ça c'est une solution qui pourrait nous éviter aussi à tout ça. Au maçon. On a un chaque fois que nous avons fait des choses, nous avons fait des choses pour mater. Nous avons fait des choses pour nous. À peine dans le côté fouillé. Nous avons fait des choses pour ni Français ou les Français ont monté aux États-Unis. Ni Français ou les Français tita, ou comme aux États-Unis. Ils n'ont pas la dinde, toi, les potages qui armés. Qui a armé de chauffeur. Et fait, si vous le faites, il a armé. Armé, il a canné fitini. Jamana mi to di maka jamundi. Vous laissez le coffre. Ou na phobie. Ou bien ou dado mali kumala. Ante kumola, ante kumola. Parce que Allah est mali jeunesse do data. Awo lu mo bien quoi. En 2015, on a eu un contrat, les victimes de pèlerinage. Mais en 2015, on a eu une association des parents des victimes de pèlerinage. Parce qu'on a eu une toile. On a eu une face, on a eu une passe, on a eu une passe, on a eu une 2015-2014. Ni tchèni kelen de tonski. Comme on sommes toura, magan jahadila, magan gela mi kara magan ni san tchèni ke, de wole ni feno tchèni do kara magan. Kata tonsi pour association des parents de ces victimes-là, arrête famatoire là, bamatoire là, comme bamatoire là. Kata, moi quand je suis warm nekado, depuis na dodo ni woni cheni, ni bete bana fili dodo, ni cheni na dabu jama itu, na dabu pai itu, ni woni cheni fenju na to, même mali ni mo timo la, mais sinon depuis au don, ni woni cheni tede na mai. Et même moi metam mo face à au basa, kati re ko di. Bamato di ni ok, ni ni demana chi, ale muchi. Ate fo che. Il y a une raffinerie de filles à toi, Bibi. Vous, un gars, sur le programme de la communauté, donc, il y a pas beaucoup de gens qui ont parti là-bas, dans la complicité de terrorisme, pour qu'on a les nouveaux démocratiques, pour obliger à y aller, trop soit là. Et c'est comme ça. Et on va démentir. Il y a des gars, on a vu l'appel à la mobilisation des mouvements armés, des terroristes. On va démentir. Et pourquoi nous ne pouvons pas faire? Enfin, il faut de procéder les vivres au Galon. Il faut qu'on ait de contacter. Il faut qu'on ait de contacter. Il faut que moi, vous vendez l'État. Vous vendez l'État pour les cas. Ah oui, vous vendez choisir pour les cas. Ah ben, à la tête de et Katami. Voilà, Juma Sélité. Juma Sélité. Nous, les Alamélé, c'est pas tellement approché qui dans la capitale, Bolitou, fait la Sarah Bokifa. À Karam, mon gars va beaucoup crocher, beaucoup crocher, il faut passer, c'est pas comme notre Bolitou. Nous disons comment on ou bien c'est la meilleure que vous faire gagner. Nous nous saraka du mimbo à table. Nous nous saraka mimbo. Puis là où tu fous dans ce canal. Ou bien donner la jet. Mais il y a équilibre vocal de là. Où est le problème là? Salut. Comment vous regardez au compte, vous regardez que c'est pas que la macro de Roma Minafo. Mais nous avons mon ou à toi gros ça. Nous devons faire des ou nous polikama ou bien poli dîner toi à la wili. Ka kɔrɔne sankɔrɔ ta ka kɔrɔne kɔrɔta ka fɛn bɛɛ f'i ma ala tɔgɔ la ka taa dugusɛjɛ ka taa ba ni sara fara k'i saraka mais n'i binna bɛ fɔ ko non k'u ye ala de wele ko ni ala ka di ka so mais ala man di n bɛ ninnu dɔn fo k'a fɔ ninnu tun bɛ taa morikɛ min fɛ yen yɔrɔ dɔ u tun bɛ jini kɔnpilɛ dɔn ka taa yen mɔgɔ kɔni dɔn olu bɛ mɔgɔ jini kɔrɔ u bɛ jalamugu a tɛ b'a dɔn a ka fɔ dɔrɔn yirimajɔ bakɔrɔba bugu la a tun bɛ taa yen a taa ka sarakaw bɔ jini kɔnpilɛ o de tun bɛ k'a la John, ok, vous, voilà. En train de faire, à mon avis, il gouvernement qu'on pourra pas le faire, mais il y a une efficacité pour aller connaître ce mouvement de pour contacter pour aller à le gouvernement a des situations. Il y a un peu de faire avec mon frère Didier. Non, en plus, nous avons le tu sais, elle a été gouvernement, nous avons le nous, nous, parti politique, une démocratie de quoi pas. Ni parti activité suspendue, ou bien traité comme terroriste. Ah non, le gouvernement prend des mesures fortes. C'est que les Maliens ne peuvent pas pour les gouvernement donné. Il va être tenu que les ponts, au commandant de faire du bois. Parce que les Français étaient sous coffre. Bon, Français, ils faisaient nous, Français, ils nous communication. Ça fait quoi? Français, ils toujours Français, ils communication. Donc, il y a nous, système, c'est affaiblir le pouvoir de nous avancer. Vous êtes encore. Béba, donc, bien, Assimi, il s'est Jamana, fini Malien défend. Mais où m'en veut-on à AS Konyagami? On veut une erreur de quoi? On te calcule pas. Malika n'a pas là définitivement de l'intention de que moi les joints. Année moi les joints de notre calcul.
n'o kɛra o ye faransi ko bannen faransi CEDEAO bɛ ka balo faransi de mɔgɔw tɛ ka yɔrɔ de ye quoi ko sugu bɛ de bɛ en œuvre pour que Assimi bɔ fanga la yanni mois de juin cɛ parce que CEDEAO ye 6 mois min di démocratie n'o épuisé la CEDEAO n'a plus de recours CEDEAO ko bɛ ban ni CEDEAO ko banna France bɛ reculer ka na 11e puissance et la 11e position de l'Afrique Europe kɔnɔna la France bɛ susuli de parce que ni CEDEAO ko banna la France est obligée maintenant de revoir sa politique extérieure parce que là ka affluence bini 16 pays b'a bolo n'olu bɛ baara k'a ye parce que France tɛ dugu France ye dugu tan ni wɔɔrɔ de et donc France yɔrɔ dɔ bɛ b'a kuma wele ko Union française o ye la France et ses colonies u bɛ de wele ko Union française o kɔrɔ anw bɛɛ bɛ France de ka jɔnya kɔnɔ hali bi anw bɛɛ bɛ baara kɛ France de donc ni CEDEAO ko banna ni AES bɔra ni Mali Niger Burkina bɔra CEDEAO la o ye CEDEAO affaibli ni CEDEAO affaibli la France est obligée de redimensionner sa politique extérieure donc qu'est-ce qu'il faut Assimi ni est-ce que b'a kalama Ibrahima fo ka dɔ faga u b'o logique de kɔnɔ u tɛ fɛ ka kɔ dɛ u bɛ jamana d'Afrique de kɔ yanni mois de juin cɛ parce que CEDEAO ka 6 mois bɛ dafa juin pile n'o kɛra u ye o kumana AES ka récépissé dilé a ma en ce moment l'ONU est obligée et Union africaine recours bɛɛ kɛra avocat ta la u ye Sangaré ma avocat ta la u ye 6 mois de ma avocat ta la sariya bɛ mun fɔ sariya ko bon komi ko k'u ta la a y'u ka récépissé de retraite d'u ma n'o dir'u ma l'ONU est obligée de reconnaître l'AES l'Union africaine est obligée de reconnaître l'AES en ce moment l'Afrique de l'Ouest aura 2 communautés sous-régionales la CEDEAO et l'AES n'entra ONU na sisan politique min bɛ ka to olu bɛ politique min kɛ sisan mun de bɛna k'an tila parce que fɔlɔ-fɔlɔ u tun bɛ tɛmɛ ni CEDEAO de ye ka dugu bɛɛ don faransi ɲɛda fɛ mais sisan AES bɔra la en ce moment faransi ka politique extérieure bɛ gɛlɛya bon n'i dun ye AES bɔ CEDEAO la l'Union européenne est obligée de travailler avec l'AES parce que tubabu mɔgɔ tɛ kɔgɔji la kɔgɔji bɛ tubabu bolo tubabu mɔgɔ bɛ sanu ani dugujɔ nafolo de la bon alors que la terre de l'AES est très riche donc tubabu obligé de ka CEDEAO ci parce que Union européenne tɛ sɔn a bari ka faransi suit u b'a fɔ faransi ma bon trop c'est trop il est temps qu'on vienne composer avec l'AES parce que bi bi in na fɛn dɔ de b'anw bolo o ye mun ye kɔba ale ni titanium o mun b'anw bolo olu bɛ ka fusée de dilan tu sais que n'i y'anw ka sanu ta k'a lajɛ a bɛ bɔ sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan tubabu mɔgɔ tɛ sanu na les dérivés de l'or sanu bo fɛn dɔ de bɛ b'o la o wari ka ca ni sanu yɛrɛ non mɔgɔ tɛ aw kana sanu lajɛ sa sanu bo bɛ min na fusée bɛ dilan n'o de ça fait i b'a bila i kunna tubabu bɛ min bɔ Mali la matière dɔ de bɛ Mali la min la dernière technologie au monde les technologies de pointe diɲɛ bɛ na boli fɛn min nɔfɛ bi olu bɛɛ de bɛ Mali kɔnɔ tubabu mɔgɔ tɛ kɔgɔ jamana na koyi Ghana ni Côte d'Ivoire ni fɛn non non tubabu b'o kɛ k'i sigi de ka est-ce que b'a kalama dugukɔnɔ nafolo contrôler n'a bɔra par exemple n'i ye Mali sanu bɔ sa i bɛ tɛmɛ Côte d'Ivoire fɛ i bɛ tɛmɛ Sénégal fɛ o de y'a to Faransi bɛ tigɛ sigi Sénégal ni Côte d'Ivoire sinon Faransi mago bɛ Mali yɛrɛ de la Mali de b'a intéressé Faransi b'o tɛ kɔgɔji dugu la on t'a intéressé donc qu'est-ce qu'il faut ni ni dugu saba bɔra ça c'est les 3 pays côtiers et qui n'ont pas débouché et à la mer donc sur la mer donc ni ni dugu saba bɔra sisan est-ce que b'a dɔn CEDEAO la en ce moment CEDEAO bɛ kɛ coquille vide parce que entreprise fɛn dɔ tun bɛ AES kɔnɔna la u y'o bɛɛ faga ka taa ɲɔgɔn sigi Sénégal ni Côte d'Ivoire safunɛ dilan usine tun bɛ yan tulu dilanyɔrɔ tun bɛ yan fɛn fɛn tun bɛ yan tubabuw y'a bɛɛ privatiser ka taa ɲɔgɔnna dilan kɔrɔ k'an kɛ pays de consommateurs ye quoi ça fait on est fait que consommer an tɛ se ka foyi transformer maintenant n'i ye zone CEDEAO ta jateminɛ k'a lajɛ sisan ni minɛn bɛ CEDEAO kɔnɔna la o rendement ye 11% ni minɛn bɔra kɔfɛ ne ma fili 65% de don donc tubabu ka entreprise bɛɛ bɛna créer Sénégal ka k'i n'a fɔ minɛn ninnu ye Sénégal ka sɔrɔ entreprise ninnu ye entreprise française de entreprise ninnu ye entreprise européenne de mais pour que o kana se ka taxe sara zone CEDEAO kɔnɔna la donc jɔn b'a consommer jɔn bɛ minɛn san jɔn bɛ taa n ka segin kɛ n'i ye CEDEAO ka échange ta k'a lajɛ jateminɛ k'a lajɛ ni AES bɔra la olu de CEDEAO ka échange kɛ 15% ye a bɛ jigin ka na combien la a bɛ jigin ka na 3% la ou bien 5% minimum parce que CEDEAO ka consommation bɛɛ ye AES de kɔgɔji t'anw de bolo an ye cɛncɛnma jamana ye donc anw de bɛ kɛ pays anw de ye pays consommateur ye n'i ye anw farala ɲɔgɔn kan sisan ka bɔ CEDEAO la a bila i kunna Ghana tɛna taa minɛn feere Côte d'Ivoire ma kɔgɔji t'u ni ɲɔgɔn cɛ Sénégal tɛ sɔn a baara ka taa minɛn jigin Côte d'Ivoire port la Côte d'Ivoire fɛ sɔn ka bɔ Sénégal ka port utiliser jɔn de bɛ nin port utiliser surtout prenez le cas de Sénégal Sénégal pays bɛɛ bɛ Sénégal lamun kɔgɔji b'a bɛɛ la n'a bɔra Mali dɔrɔn donc le seul client potentiel du port Sénégal là ça c'est le Mali ça c'est le Mali mɔgɔ tɛ ka nin enjeu économique in ye quoi mɔgɔw de bɛ guerre nin na guerre nin tɛ dɛ n'an bɔra CEDEAO la mois de juin août septembre octobre an bɛ bɔ UEMOA la n'an bɔra UEMOA la wari pɛrɛnnen don wari banna pewu a wari kelen tile 3 Mali an ka AES ka wari tile 3 a bɛ ban n'an bɔra CEDEAO la mois de juin août septembre octobre an bɛ bɔ UEMOA la n'an bɔra UEMOA la décembre 2025 an bɛ bɔ ASECNA la
espace aérien de taille on de bɛ camancɛ la donc sisan nɔ soit i b'an ka dɔrɔn traverser sara ou bien taa munumunu nin bɛɛ wari tun bɛ don de donc voilà des chaînes programmées France bɛ négociation de la France est d'accord an nana bɔ AES an nana bɔ CEDEAO la mais an kana bɔ UEMOA la ala nin kira kama banque mondiale bɛɛ bɛ ka fɛn kɛ mais an nana mun jateminɛ ni bonyana hakili ma mɔgɔ bɛ se k'an dɛmɛ k'a vérifier ja banque mondiale yɛrɛ ma BCEAO reconi voilà banque centrale ɲumanw bolo ma reconi donc Mali bɔra kɔsa in na sisan ka loi ta CNT la ka taa caisse de dépôt et de d'épargne Mali bɔra k'o créer donc Mali sanu tɛ bɔ bilen Mali foyi tɛna bɔ an bɛna a bɛɛ mara an yɛrɛ fɛ yen donc alhamdulilah rabbil alamina Assimi bɛ k'an bila sira min kan an ka taa ɲɛ de bɛ ɲɛ aw ka ko in kɛ kulonkɛ ye ni mois de juin y'a sɔrɔ AES dugu kelen ma bi o ye Faransi ta bannen diɲɛ kɔnɔ Faransi mago sara diɲɛ kɔnɔ parce que ni AES bɔra CEDEAO la CEDEAO binna ni CEDEAO binna a bɛ jouer Faransi de kan Faransi ka wari min talen don Faransi ye juru min ta diɲɛ kɔnɔ a y'a bɛɛ don Sénégal a y'a bɛɛ don CEDEAO de kɔnɔ Faransi ka entreprise de bɛ yen a ka action de bɛ yen donc n'a ma marché Faransi de bɛ bin et port ninnu bɛɛ bɛ Faransi a bɛɛ ye Faransi de ta ye Faransi ka entreprise bɛ port ninnu na donc n'a ma marché Faransi tɛ dɔ dɔn Faransi de fɔ Alassane Macron de fɔ Alassane n'a ma marché i bɛ ka wari sara les bololés consommateurs beaucoup de wari ta ka na don Côte d'Ivoire diɲɛ tɛ dɛ u y'a don a la Mali ni Niger de kama ale ni Burkina de kama des pays consommateurs donc n'a kɛra sa bololés ninnu bɛɛ bɛ fɛn dɔn parce que n'i y'a mɛn port client de il y a trop d'enjeux économiques aw tɛ ka min jateminɛ n'a kɛra diɲɛ bɛ c'est vrai ni Mali ni nin dugu saba bɔra CEDEAO la diɲɛ bɛ bouleverser tuguni de quoi on va essayer de réagir de rebattre maintenant les cartes diɲɛ bɛna taa sira kura de kan bon Chine ale ni Russie tɛ ni sigi k'u lajɛ parce que plus il bɛ bɔ a la parce que ni Mali ni Niger ni Burkina bɔra CEDEAO la obligatoirement 6 mois 1 an après Ghana bɛ bɔ a la Ghana bɛ bɔ CEDEAO la bon ni Ghana bɛ bɔra CEDEAO la o ye Côte d'Ivoire binni ye parce que Ghana de bɛ Côte d'Ivoire fɛnɛ ni CEDEAO dugu tɔw cɛ donc est-ce que aujourd'hui CEDEAO dugu bɛna visa ta ni ɲɔgɔn cɛ yan voilà il y a tous ces projets enjeux économiques olu bɛɛ de bɛ yen. Bon an bɛ taa an ka ɲininkali laban na ok ko an bɛ taa ɲininkali laban na o bɛ tali kɛ fɛn min ye Masa Sumi ale kɔni ye sɔn kura dɔ bɔ nin wagati in kɔnɔna la sɔn in kɔnɔna la kɔni a ye kuma caman fɔ an kɔni ɲɛ b'a la maaw kɔni bɛ ka partager n'a sɔrɔ i ye sɔn in lamɛn ko i bɛ se ka mun fɔ sabula bi bi in na politigimɔgɔw olu kɔni bɛ ka ta k'a k'u ka hymne national n'u ka kuma fɔ cogo di u ka chanson préférée i bɛ se ka mun fɔ a kan mun. a kɛra kɛlɛkɛbere ye. ni bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ ye Masa Sumi ye a bɛ arabe conscient de da Masa Sumi donna n'o de Masa Sumi donna ni faso halalaya kɛlɛ de ni jamana bɛ halalaya kɛlɛ la Mali ye halalaya kɛlɛ kɛ san naani Masa Sumi ma kuma Masa Sumi nana bi anw kan ko vidéoman kirikira a y'an kɔrɔmater a ye fɛn bɛɛ fɔ ma ka taa don fo marteau ninnu bɛɛ la k'an nankari an t'an ta sara dɛ an y'a kunya di Ala ma walahi ni Masa Sumi ka nin dɔnkili kelen ne ma ka fɛn de carrière ye a kana si bɔ tɛ yan parce que halalaya kɛlɛ don Masa Sumi tun man k'i da don ni kɛlɛ in na quoi. Il était très respecté dans ce pays-là. Mali, je ne rappelle pas là. Chevalier de national de Jeune Mbolo, ou le Masa Sumi. Jamana Masa Sumi Bounya. Oh, Halala Kele, Masa Sumi Nana Kanadoli da Kanan. N'a jamais plainte de Akama. A Benalachi, Mankake, Nekontake, Wanebaro Motnake. N'a on Ankari, Akasi. N'ala ma Masa Sumi Nankari, Fona sur Anti Jamana Halala Kele. À travers Tobuga Barake Kanaka, Domli da on. Depuis plus de 6 mois, ne yɛrɛ mɔgɔw bɛ ka taa Faransi ne y'a fɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ka dɔnkili da kurantigɛ kan ka dɔnkili da ka transition kari ka tila k'a don mɔgɔw kun ma ko transition bɛ mɔgɔ minɛ de kɛ sabu u bɛ cɛtiri comédien minnu ni cɛtiri bɔlaw dɔw bɛ na hali n'i ma wari sara u bɛ taa ni i ka fɔ i ka cɛtiri dilan k'a fɔ i m'a fɔ Asimi o ye mɔgɔ minɛ ye k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ Asimi tubabu ka politique de communication dɔ kan u y'a ɲɔgɔn kɛ Musa Tarawele la quoi séminaire régional tun bɛ Modibo ka waati u nana ye Malikɛ biennale ka école karamɔgɔ kɛ fantan ye u nana ye Musa ka waati. Ça veut dire que depuis l'école Karamɔgɔ kun a tɛ école Karamɔgɔ kunna ko fantan tɛ fo école Karamɔgɔ yɛrɛ nana don a kunna ko fantan u bɛ biennale dilan nin ye école Karamɔgɔ de école Karamɔgɔ ni papier lakɛrɛ mugu donc ka cɛtiri dilan i den école Karamɔgɔ de ma ala école Karamɔgɔ ye fantan de ou bien dɔ ta n'a den k'a b'a don école la n'i ko wari de a y'a don ta n'a kɛra école Karamɔgɔ ye ka école Karamɔgɔ kɛ fɛn na gosi de u y'a programme dilan français programme de communication pour bafouer l'école malienne u y'a dilan ni fɛn donc y'o ɲɔgɔn ye dilan transition fɛnɛ ta ye ça fait partie de la communication. Donc, il y a faux confinement de cricket à défaut, à Benyana. Mais, on a un tas tout à la main. Voilà, malgré tout, à baisser les cricket. Maronia a baissé les cricket. Non, Ali Macron n'a qu'un Macron en fou. Macron, et c'est pas que les médias sociaux, on va marquer des Masa Sumi. On est dans la Masa Sumi de Syrie, on est dans la Masa Sumi, on est dans la Masa Sumi Boulou, beg la Masa Sumi demi. Parce qu'il y a un conscient de Masa Sumi ou Bounia Bessol Jamalien. Maintenant, numéro, c'est la carte de toi, qu'elle est là, qu'elle a fait le fond, à qui c'est à la il y a la carrière,
wallahi ni y'a da ye. Ko an y'a ye k'a fɔ DIRPA ɲɛmɔgɔ yɛrɛ an ka baara in a y'an fo kosɛbɛ. Non. Vidéo kɛla ko bɛɛ lajɛlen ko ni jamana ta kɛra ko min bɛ se ka vidéo kɛ ka jamana dɛmɛ ko bɛɛ ko. Voilà. An y'a ye k'a fɔ ale nana. O bɛ ka fɔ waati min na. Ala o bɛ ka fɔ waati min na. Et puis ni i b'a dɔn i mana rappelé invitation na Europe ni France ni États-Unis dɔrɔn a to yen. Awɔ depuis ne ye nin ye tournant ni fɛnw na kana ne bɛ masa fini dɔ depuis kalo bɛ ka sɛnɛ ka bɔ yiri sɔrɔ ji kan o y'a sɔrɔ a seere bɛ k'a bolo a bɛ yala a ka magini bɛ k'a bolo walayi a bɛ samara bɔtɔnba don a sen na a bɛ yala a bɛ fɛnw ne ba hali ne ye denmisɛnninya kɛ ne b'a dɔn ne denmisɛnnin teri don n denmisɛnnin jɛɲɔgɔn don mais ne b'a dɔn ni faso kɛlɛ de ale ni tatapa mɔgɔ ninnu a b'u lamɛn u tun ye fɛn kɛ an ka Mali min ɲini o Mali de sera bi olu tun ka Mali min ɲini o Mali de nana bi ka bɔ jɔnya la k'an jɔ an yɛrɛ la ka halalaya kɛlɛ kɛ k'an ka dignité segin an ma masa Sunjata ka arabu kungo de kan o y'a sɔrɔ u b'o sokɔrɔji a sen na ka seerenin bɛ k'a bolo arasa façon de bɛ k'a kunna a bɛ fɛn ninnu da dɔn kari kɔnɔnaw na m'a faamuya kana ko de kɔrɔbara ka taa États-Unis ni France la jamana jɔyɔrɔ dɔ ma o ma se ka dɔnkili da wagati si la fo jamana dɛmɛbagaw ko olu lankari k'o di tubabuw ka jɔnw ma olu b'o kɛ yɛlɛkolon ci an t'an ta sara dɛ ala b'an ta sara masa Sunjata na walayi ala i k'i sigi a b'a lajɛ masa Sunjata ka fɛn ni ala ni kan cɛ ale yɛrɛ bɛ t'a lamɛn a ka sɔn tugun c'est fini ayi minnu b'a lamɛn mais cikɛ ɲamakɛ cikɛ ɲala yan kabini cikɛ ɲa bɔra don na ka AES lagosi voilà ala kɛlɛ de la ala ka jɔn de ye anw ye depuis cikɛ ɲa ye AES lagosi don na cikɛ ɲa tununa sur la scène bɛɛ ɲinɛ ayi ala i tɛ se anw ma k'i ni ala tɛ ɲɔgɔn na an bɛ ala ka ci de la an tɛ mɔgɔ si ka ci la koyi bilahi a ye nin dɔnkili mun fɔ a bɛ nin don a ka carrière la a b'a dɔn quoi parce que don dɔ bolo bɛ jɔ a la quoi k'a ye liti ta ye mais anw t'an ta sara an tɛ kuma wa ne b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'a to yen bɛɛ k'a to yen mais a bɛna an faamu. awɔ an yɛrɛ b'an bolo u y'a gulon k'a kɛ fan bɛɛ. voilà a ɲɛna o i b'a dɔn n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna quoi jeliya nana waati min na Bala Fasi Kuyatɛ nana ni jeliya waati min na o y'a to Sunjata ma kulonkɛ jeli la quoi tellement que jeli bonyalen don hali terrain kan i b'a kalama ni kɛlɛ tun bɛ kɛ jeli tun bɛ protégé i b'a dɔn ko dɔnkili ye kɔnɔ de yan dɔnkili ye signe dɔ de ye i b'a dɔn américain noirs filɛ nin ye mun nana arabu ye tellement k'u tɔɔrɔ u ɲani na an dun bɛ tɔgɔ ma bɛ dɔnkili la hali baarakɛden n'a bɛ minɛnko la n'a sɛgɛnna a bɛ dɔnkili misɛnnin de la dɔnkili ye signe de fatigue de dɔnkili ye espoir de dɔnkili ye i b'a dɔn ko jigiya kumaw de bɛ bɔ a kɔnɔ quoi mais o kan ka da jigi o jigiya bɛ fana waati min na e ye i ta kɛ anw na karili ko bi tubabu bɛ tɛgɛrɛ f'i kun vidéo i ko vidéo mani kiriya anw ye makɔrɔ ɲɛ bɔ e de kun masa Sunjata de kun ka anw féliciter walahi bilahi nkala ala la an bɛ masa Sunjata min dɔn kunun n'a y'a sɔrɔ masa Sunjata don bi masa Sunjata de kun ka wuli k'i jɔ k'a fɔ a tiɲɛ la Mali communicateurs aw wulila k'aw jɔ ni jamana ye halalaya kɛlɛ la Mali jeunesse ni foli ka kan mais a b'a ɲini a y'a kɛ tan a bɛ se ka conseil d'an ma mun tɛ lagosi ye quoi masa Sunjata kun bɛ se k'o kɛ mais masa Sunjata ye nin kɛ masa Sunjata ɲinɛna k'a fɔ ale n'anw bɛɛ ye fantanden kelen de bilahi o de b'a min ɲɛ fana ale bɛ bɔ sokɔrɔ caman bɛ sogo nɔgɔ don dɔ an bɛ mugan ɲini an t'a sɔrɔ yɔrɔ ma jan ɲɔgɔn na biti kelen bɔli masa Sunjata yɛrɛ kuma na tun bɛ joli ɲini k'a kɛ ka o fala ye o politicien kelenw bɛ ka bɔ kuma anw da la an fantandenw Mali filɛ bi bi in na ni mɔgɔ tɔnɔ an fa tɛ fonctionnaire an ba tɛ fonctionnaire mais taa dɔw ka so fa ye fonctionnaire ba ye fonctionnaire den ye fonctionnaire jamana wari bɛɛ bɛ ka don olu ka so ne bolo bi an ni masa Sunjata de kun kan ka jɛ ka ni kɛlɛ kɛ a ka arabu da mun b'an bila an bɛ garabu kɛnɛya sɔrɔ mais a ye nin da k'anw na gosi a bɛ nin nɔgɔya a ka carrière la anw tɛ foyi f'a ye. Aya ko ne bɛ dan sigi